babuye ni adama deba kofle kata deseba tawma ko jugu do ye foraji useli yorawla wallahi jikundo yoro dowla sigatalla usrabi alabul balle usrabi alabul nge do tara docteur soula fanda umbe furatu bul wallahi ka war duma ke usrabi alabul wallahi ala mata shuta mobli do ya saka tabla yoro jume misirula wallahi nimbe nyumade nimbe bika alai ke way ka do sara foi ciye fi mingi wallahi sarakati foi bo adama de kan ne bulu adi do farakati wallahi ne ni fo ja tokoroba do kumbe ala ma dindam koju nganyo shiba bulu yoshi daba babu wallahi tokoroba korola furuti balle abin yoshini laja ba ka daba laje ala ni furu kumene bolo ne kuminyo inda cheni fana be o fa fatura wallahi furu bi cheni bolo farsoko kene ya bi cheni na ka furu sene wallahi nga daba ta bolo nyoshi ta bolo skaj an kun bɛ filimu filɛ dɔrɔmɛ duuru waatini min na i b'a ye nabara dɔ ale ɲɛ fila ka ɲi fɛn dɔ o sen fila ka ɲi mana karate la fɛn dɔ ni nabara nana kɛ teri ye mana n'a gɔnna dɔrɔn nabara b'i pan k'i sigi fɛn dɔ k'a kan mana ale ɲɛ bɛ ko la nka sen t'ale la sen bɛ nin na nka ɲɛ t'o la o fila b'i jɛ ka kɛlɛ kɛ u bɛ se nga nya filimu filɛ dɔrɔmɛ duuru kan do buguni mana dɔrɔmɛ duuru n'o banna o bi i gɛn ka bɔ ka filimu wɛrɛ don a la ni duuru wɛrɛ b'i bolo i b'o di gago diɲɛ ti dɔn ka ban dɛ ni donna n ka so n bɛ to ka karate filimu mun filɛ sɔn n bɛ to ka yɛlɛ de an kun bɛ ninnu sara duuru tanda f'u b'i tɔgɔ sɛbɛn kumana ni filimu fɔlɔ bara dɔrɔn kiti laban mais tɛmɛ o tɛmɛ radio liberté da la ani tile somɔgɔw bɛ di e bɛ taa kojugu don o don ani tile walima ani sɔgɔma n b'a fɔ nin cɛnin ye maa ɲɛnama ye dɛ a tɛmɛ o tɛmɛ a bɛ foli kɛ ja foli bɛ mɔgɔ kɛ mɔgɔ ye ni mɔgɔ min ye a daminɛ ni kuma ye ko a kana a jaabi ka daminɛ ni foli de Konaté o de la ne ka téléphone numéro dɔ bɛ yen ko karamɔgɔ bɛ ci la gabu c'est-à-dire a bɛ sonné kojugu 76 23 20 99 ni ko i f'i ka karamɔgɔ sɔrɔ u b'a fɔ a bɛ ci la o de la a tɔgɔ ye di dakarika dɔ wɔlɔfɔmuso dɔ Konaté an ma faamu dɛ ni welela sufɛ karamɔgɔ a bɛ ci la karamɔgɔ a bɛ ala fɛ karamɔgɔ a bɛ ala kira fɛ karamɔgɔ a taara yan fɛ ko n'i nana i bɛna a ɲɛdɔn ne y'o téléphone ta don dɔ téléphone sonnila dɔrɔn ko Konaté don wa n ko a taara ani tile ka so a ma foli kɛ o n ko a taara ani tile fɛ yen ko yali k'a bɛ mɛn wa n ko a bɛ sɔn ka na an'u la waati la mɛ a tigi m'a faamu ko n'a nana k'i ka n ka foli f'a ye n ko n y'a mɛn foli ye fɛnba de ye mani ba da abeli kɛlɛ min fala tu jibu cɛni tɛmɛ dɔ bɛ to ka cɛkɔrɔba fɔ a fa fila don cɛkɔrɔba ye jate minɛ a ko n den don o don i bɛ to ka tɛmɛ i bɛ taa sɔgɔmada fɛ i b'a fɔ a ni sɔgɔma kojugu tile fɛ n'i bɛ segin i b'a fɔ a ni tile mun b'i bolo ye waliden don mun b'i bolo kojugu a ko bɔn a ko ne fa fatura ne fa ti a ko nka ne fa fatura ka foro dɔ to a bolo ne bɛ taa n jɔ ka foro in lajɛ ɲɔ si tɛ n bolo daba tɛ yen
nga farsugo kɛnɛya bine na ka sɛnɛ kɛ mais daba tɛ yen ɲɔ tɛ yen n bɛ taa n jɔ n bɛ n fa ka foro lajɛ n bɛ segin cɛkɔrɔba ko na yan a ko ne yɛrɛ fana ala ma den di ne ma den di ne bolo a ko n ka ɲɔsi filɛ nin ye daba yɛrɛ fana filɛ n ka foro tɛ ne bolo hali ni foro bɛ ne bolo faga tɛ ne na bilen ka saji kɛ balle an tigɛ teri o cɛ ka ɲi dɛ ɲɔsi ni daba ta i ka t'i fa ka foro ci kɛ bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ an bɛ bɛn mun kan ni ɲɔ sɛnɛna ka ban an b'a tila fila ye si ta tɛ caya si ta ye e ta ye foro cɛnin taara ka ci kɛ samiya banna sɛnɛ yɛrɛ sɛnɛfɛn ɲɛna kojugu u y'a tila ta ɲɔgɔn fɛ o dɔ bɛ taa i ta bila dɔ b'a tɔw kɔlɔsi sagaw ni misiw kana cɛ o tumana cɛnin ko cɛkɔrɔba ma ne bɛ taa segin ɲɛ kelen bila n ka so e ka ne kɔrɔya cɛnin ye segin ɲɛ kelen d'a ta la k'a bɛ t'o bila cɛkɔrɔba ye cɛnin filɛ n'i ye nin ɲɔgɔnna denmisɛnnin kungo kɔnɔ fantanya b'a la fa t'a bolo ne min ye kunu ye ka bi ye a fɔ ne ni n ka cɛkɔrɔbaya tɛ ne nin denmisɛnnin na ka dɔ bɔ n da in na k'o fara a ta kan a tɛ ne kama sani cɛnin ka na cɛkɔrɔba ye sigi ɲɛ kelen bɔ a ta la k'i dogo k'o kɛ cɛnin ta la k'o ɲagami nka ko ala mago bɛ nin yɔrɔ ninnu de la ala mago bɛ nin a ye ne ɲɔgɔn na a bɛ ala ka hɛrɛ sɔrɔ cɛnin nana ni sigi ye cɛkɔrɔba y'i ɲu sigi la k'a bɛ taa kelen bila a ka so o taatɔ cɛnin ye cɛkɔrɔba lajɛ n'i ye nin ɲɔgɔn na cɛkɔrɔba ye kungo kɔnɔ yan a si bɛ yɔrɔ min na bi dentanya don cɛnin ka ɲi ala bɛ waso dɛ ala ko mɛlɛkɛw ma ko nin y'a da ye ka ne ɲɔgɔn na ni ala kama a fana bɛna ne dɔ sisan a ko jibirila ma ni cɛnin ye segin ɲɛ kelen bɔ a ta la k'o cɛnin mana segin ɲɛ kelen fara cɛkɔrɔba ta kan cɛnin b'i boli k'a ye segin ɲɛ 10 n fara a b'a ta kan cɛkɔrɔba mana dɔ di cɛnin ma a bɛ bali k'a ye caman b'a farala u ta kan u ye ɲɔ donni daminɛ sɔgɔma fo ka taa se tile binni ma dɔ ma bɔ ɲɔ la dɔ de a tɔ de bɛ bonyana ka taa de n'i taara kɛ tellement que ala ye barika don ɲɔkisɛ in na a ɲɔkisɛ ka bon komi kɔnɔ sɔgɔndi fa kɛri n'i taara kɛri sisan sanfɛlaw na bɛ yɔrɔ min na bila vɛri kɔnɔ k'a bila ye n'i taara i bɛ taa filɛ mun nana n'a ye ne ɲɔgɔn na ne fantan na surtout baaradenw baaraden bɛ sun na e dan bɛ kilimu kɔrɔ a bɛ tile kɔrɔ cogo min na a bɛ ci ka taa bitigi la ci a bɛ ɲini k'a da waati min na ko a bɛ sunɔgɔ i den fugari dɔ b'a fɔ ko ma ko dama tugu dɛ a fɔ taa baaraden kunu a ka taa datugu olu de bɛ taa ni du barika bɛɛ lajɛlen ye ni min ka sara nana caya dɔɔni nkalon bɛ tigɛ ka da o la k'o ye fɛn dɔ su ye so kɔnɔ o b'a fɔ n ye n datu ala ma aw ka baaraden talaba ninnu a y'u denw lajɛ ta ni min tɛ dorogɛri ye o ye so ye waledenw de tɔɲɔna fɔ dɔw b'a fɔ ko n ye n datu ala ma anw lafiya man di dɛ lafiya man di mun na ne de ti dusukun na bilen adamadenw kɛra komi bani kɔnɔ karisa ka hɛrɛ sɔrɔ ne sababu la ayi o banna pewu o kumana e b'i kun sigi nin kun na nin b'a sen sigi nin kun na nin b'a kan sigi nin kun na o kumana a bɛ to kunsigi ɲɔgɔn kun na fo gɛlɛya bɛ taa kɛ karatata ye nɔgɔya tɛ an balimamuso
dɔ bɔra su kɔnɔ ye ko Konaté ka foro bɛ minɛ Baku ma muso in ɲɔgɔn ye ko ja foro yɔrɔ taara jira a la a ye min don boisson na ka taa di garibuw ma foro kɔnɔ garibu bɛ maa 200 bɔ ye a ye min don boisson na ka taa don ma foro kɔnɔ a bɛ 40,000 bɔ sisan ne yɛrɛ tɛ muso tɔgɔ dɔn ko boisson tigi walidenw kungo kɔnɔ mais e bɛ to tɔgɔ kɔfɛ cogo di i bɛ juru min don o juru de bɛ sara n'i ye hɛrɛ kanu ni mɔgɔw ye mais e bɛ hɛrɛ sɔrɔ kɛ mais n'i ma hɛrɛ kanu n'u ye i t'a sɔrɔ n'u bɛ to faama min na ala tɛ ne delila k'a fɔ e ka tɛmɛ muso min bɛ n'a kun bɛ to ka dɔgɔ ɲini a cɛ kɔrɔla cɛ dɛsɛra se tɛ cɛ ye bilen a ma ɲa cɛ y'a wele a ko karisa a ko ne dɛsɛra i furu sa a ko ne bɛ to i kunna ne kɛr'i fɛ ala kama n tɛ bɔ i kunna muso bɛ taa dɔgɔ ɲini a bɛ na dɔgɔ fɛ yen n'a ye warini min sɔrɔ a bɛ cɛ sutara n'o ye don dɔ kɛra kɔngɔ bɛ ɲini k'a yɛrɛ fa a ye